Victor Koulibaly Kaja. Bon, on est dans la restaurant à la Mali à Machile. J'espère que l'équipe nous va se gagner. Parce que le changement que Victor et Aminata Brahima Sangare, nous dans la Mali à Machile, l'équipe nationale de jouer. Bon, nous avons un Mali à se gagner parce que quoi faire? Bon, parce que aye Mali ka kibe ko na ti ma Mali bolo Mali ko ba ngabo parce que il faut la bela kama ko on doit essayer de le basket c'est le là centre de projet de basket on est réagi là Mali on me ko mina ka ba damela we ya sani ne to ba mama to sani ne la kene on prend la basket ko de la mais ne ko ne Mali ka ki ta ko to na mi so ko ne to ba awaru siya bon ne jilba jarre ya ne do ma jilba la tariga e wara mi Mali ka problème ni sa o na na selection gura do ma fa o la se ku ta ti ko sila o ambe boni bu gelen ni sa o de kan wala am se ku ni fa chama soro ne to go Ibrahima Kamara ko du ko ne ki de ma an équipe akap sa don mais problème que le maintenant an ko ci te siga pa mi alsa abanga jeru utiliser ko jugo ma ci gonna la ma fa ma nasra ga to na ani ekar babla ni mo ngo che nasra ga to wa shay manje ga snof ni final tira anga jeru be senga do no to ma sisoko ene faso kanu potier oui am sera kubunta parce que anga nya fala équipe tient pour le moment même si anga nya fala la jo à la rigueur Sénégal mais Sénégal ko fala ko kay mais tiens là anga nya fala c'est la différence créée bon teke ka difana donc am sera fo we atuba ne nya tala équipe mi sera mal la